Min filɛ nin ye wa yasibu alilu bi nadratihi kafiriya banaw bɛ kɛnɛya ni shamala min filɛ nin ye wa yahmi zimara o shamala bɛ dugu min na o dugu tangalen don a bɛ jamana min na o jamana tangalen don fo ka taa jɔ kelen kan an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. Wasilan ko ne maa min ne bɛ wasila ɲini n'o ye yɛrɛyɛlɛze ye kisi ala ma yati siya ka na k'i ka na an karamɔgɔ saw mawlaw ma a ko n'i nana saw mawlaw ma yunalu munna o k'i b'i ka nata sɔrɔ i bɛna sɔrɔ cogo min na a bɛ n'o f'i ye o. Nata sɔrɔ bi ghayri tawani i b'a sɔrɔ joona seri an teliya yɛrɛ la bi alal makami i b'a sɔrɔ makama kɔrɔtalen sanfɛ n'i nana se mawlaw ma kɔni i nata bɛ fɛn min na i b'o sɔrɔ sadatu daarani de k'i kunna ja diɲɛ na k'a jɛ a ja lakara i b'o de sɔrɔ a la fo ka taa jɔ kelen kan an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. Malazu ko sana ke ko sɛbɛn ba de ye i yomili wayi alikama jɔ don na wa anta rahimu e hinɛ nɔgɔ tigi de ye alikama jɔ don solo a tɔgɔ dɔ de ko yomali wayidi ala bɛ n'i jɔ a ka sebaaya tile na ka bugu ɲɛmisɛn dɔ jigin i kan alikama maa tɔ ɲɛ t'i la ala bɛ kuma i fɛ i b'a mɛn ni kolo ye i b'a mɛn ni bu ye i b'a mɛn ni pasa ye a b'a fɔ ne ka jɔn karisa ne kun y'a fɔ nin mɛn ni ye i m'o kɛ solo bolo ni senw de bɛ teliya ka jaabili kɛ fo da bɛ dimi bolo ni senw kɔrɔ ko ligi ala y'o kɛ ala b'a fɔ wa y'o to ye o tuma a wele ma ko hisaban yasiru a ko wa antal malazu tiɲɛ e ye kosɛbɛnbaa de ye f'i yomili wayidi alikama jɔ don na wa anta rahimu ye hinɛ nɔgɔ tigi ye fo ka taa jɔ kelen kan an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. وكل عدو يحسد من الخلق دورا Adu walo tala danfɛn danfɛn nasolo ala bɛ juguya ba k'i la a ko sisan e jugu jamakulu olu de nana fara ɲɔgɔn kan yuhasiduhu olu ye hadiriya min ale kaliki kaba ala ka danfɛnw na tuura ni danfɛn bɛɛ lajɛlen juguw de farala ɲɔgɔn kan don o don u bɛ ɲɔgɔn kɛ don o don u bɛ ɲɔgɔn ye kɛ an b'a ko kɛ cogo di an b'a don da an b'a bɔ ta u nana fara ɲɔgɔn kan f'u ka dabali minɛ na an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin solo. ديار بلا تاريخ ولا ترجمان أيها النبي a ko jugu nana cun isa mawlaw ka i ka so wala tarjumani k'a sɔrɔ dalaminɛ kun t'ani ɲɔgɔn cɛ a ko k'a sɔrɔ a ma sɛbɛn tariki la bɛn tariki a kun ma sɛbɛn tariki la tariki ye jumɛn ye nanzaraw n'u jɛɲɔgɔnw n'u bɛna maa min bɛna solo u bɛ lɛtiri ci i ma karisa an mago b'i la nin don in kɛ bɛn nin ɛri ma ɔ n'i mɛnna sa u bɛ se ka maa wuli kɔni ka na k'i kan ko nka o ma kɛ e taara ko sisan dɛ a taali diyari bila tarikin ko jugu nana cun de kɛ i ka so k'a sɔrɔ a ma sɛbɛn tariki la u kuma papiye ci ma wala tarjima ni dalaminɛ fana kun t'ani ɲɔgɔn cɛ nka maa minnu nana minɛ a bɛna tigiw tɔgɔ f'u ye an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. إلى المشرك الذي خيات بنفس الكتاب أيها النبي إلى المشرك الذي خيات بنفس الكتاب أيها النبي maa si mana isa mawlaw minɛ i ka so solo ila mushrikina fo a mana kɛ mushriku jamakulu ye hali mushriku jamakulu min n'a de a taa minnu kibaruya fɔla bi nadiri kitabi kuran cɛ tigi kɔnɔ suratul bakara la wala yazaluna ila akhiri aya kadi aya laban na a tɛ yen o mushriku jamakulu dɛ a k'olu den nana isa mala minɛ a ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. أيغفر رب الخلق وتبيش القلوب أيها النبي أيغفر رب الخلق وتبيش القلوب أيها النبي Sɔmɔ lamini a yɛrɛ hamina y'a a jɔrɔ la samolaw ye Alahu taala ka wakilu de ye dugukolo sanfɛ mɔgɔw nana bagan ma k'a minɛ a ma fɛn kɛ ale hamina a jɔrɔ la o y'a sɔrɔ taa ni sa malayika ba A kana sɔrɔ ni samala dimina danfɛnw kɔrɔ ko kɔni ala bɛna yafa an ma bilen ale hamina o la ko a yaghfiru rabbi li khalqi siwa ko kɔni ala bɛna yafa o yɔrɔ bɛɛ samala ye nani jɔ a ɲɛ bɛ samala k'a ma ko namu siwa ala bɛ yafa fo ka taa jɔ kelen na a ko ziw siriki mubin a ko nin bɛɛ kɔfɛ sa ni maa minnu labanna ka segin ni filankafɔya ye ayiwa ala de ti yafa olu ma mɛ ni min kɛlen ye ni maa min tubila ka bɔ ala ka yafa ayiwa ko namu siwa ala bɛ yafa nin kɛra an karamɔgɔ lamini solo a hakili sigi la an bɛ fana hakili sigi la an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. ودين في الأمر ترى قبله بأمر العباد أيها النبي ودين في الأمر ترى قبله بأمر العباد أيها النبي ودين في الأمر ko ka kɔn Isa mawlaw ka nani ye diɲɛ kɔnɔ ko silamɛya diinɛ ko yɛlɛmana solo min amrul ibadi k'a tun kɛra jɔn ka yamaru ye wa an b'o tile de labɛn dɛ solo maa minnu bɛ waajuli kɛ Mali télévision la n'i b'a kalama n'i y'i ka mawuduhu dilan ka taa min sigi ma télévision da la solo o yɛrɛ maa kalalen ye o b'a minɛ k'a kala fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ kuma dɔ b'a la min bɛ jamana gouvernement tɔɔrɔ o b'a fɔ an karamɔgɔ an b'a ɲini fɛ i ka nin bɔ a la kuma a bɛ bigi kɛ k'o tiɲɛ ka bɔ a la solo kuma tɔ bɛɛ bɛ kɛ ni dungɔla kuma ye wa kasida daba n'o so mɔgɔ lamini ye ale ko wa diinul fil amsi kɛ ka kɔsi an bala nani ye kunun ko ko diinɛ kun yɛlɛmana miri amrul ibadi k'a tun kɛra jɔn ka yamaru ye ko se an bala de nana b'o kɔnɔ k'a bila a minɛnkɔrɔ kɔnɔ i n'a fɔ a dira mɔgɔ ala kira ma cogo min na sallallahu alaihi wa sallam n'o ye siratul mustaqima ye la ilaha illallah la ilaha illallah ko se an bala de nana n'o ye kuma kɔrɔ de ye nin ye solo an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. ويوم المجيب من خيبته بشرى للعباد أيها النبي ويوم المجيب من خيبته بشرى للعباد أيها النبي marhaba a ko wa yawmal mujibu min ghaibati ko don min na sa solo ni sa mala bɛ segin ka bɔ a ka gaibu la fo ka taa jɔ kelen kan bushira lil ibadi ko don nisɔndiya ye ala ma n'a nisɔndiya la an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. تزل من بأنواره وتذهب تزل من بأنواره وتذهب تزول ظلام بأنواره a ko dibiw bɛna wuli ni sa mawulaw min sɔrɔ hɔrɔmɔ ye tazulu zulamu bi anwarihi kafiriya dibiw bɛna wuli ni sa mala min hɔrɔmɔ ye wa tarhabu lardu wa dugukolo yɛrɛ bɛna yafara sɔrɔ ni sa mala hɔrɔmɔ ye solo a ko ni sa mawulaw n'a nana solo a ko o waati a ko waraba ni misi bɛna dumuni kɛ ka tɛmɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o misi ti waraba ɲininka i tɔgɔ ye di waraba yɛrɛ t'a ɲininka a tɔgɔ ye di tazulu zulamu bi anwarihi dibiw bɛna wuli ni sa mala hɔrɔmɔ ye wa tarhabu lardu dugukolo fana bɛna yafara sɔrɔ ni sa mawulaw sababu ye an b'a adamaden bila solo habila ni habila tuma min na ni olu kɛlɛla olu kɛlɛla awa kulukarako la o kelen ye kelen joli bɔn depuis o don ko ala taara dugukolo barika dɔ yɛlɛ ka bɔ a la o ko nka ni sa mawulaw nana dɛ ko dugukolo barika yɛlɛ a bɛ segin a la tazulu zulamu bi anwarihi dibiw bɛna wuli n'a hɔrɔmɔ ye wa tarhabu lardu dugukolo yɛrɛ bɛna yafara haya sɔrɔ barika bɛ don dugukolo la n'i ye ɲɔ da a bɛna falen a tɛ tiiri y'a dɔn san dɔ n'a y'a bila foyi ti falen a la fo an bɛ tila k'a ɲɛ dɔn k'o bɛ bɔ a la solo an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. وجمع اللواتي قدر تبعتي في يوم القدوم أيها النبي وجمع اللواتي قدر تبعتي في يوم القدوم أيها النبي وجمع اللواتي كل بكل بلجلي تجري تبكتي كبلجلي بيولي في يوم القدوم شام مولانا دونا tawnaw ni baloko ni masibako ani folikanw k'a bɛɛ lajɛlen bɛ taa ka bɔ dugukolo sanfɛ ni sa mawulaw nana an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. وينزل العذاب الهدي لنا ويذهب قدايا وينزل العذاب في الأرض لنا ويذهب خطايا النبي. A ko waati balo nɛɛmɛ k'o bɛ jigin dugukolo sanfɛ solo an b'o sɔrɔ k'o dun ni sa mawulaw sababu ye ويذهب خطايا tawnaw ni baloko ani tasumaw ni kabafɛnw ni folikanw k'a bɛɛ bɛ taa ka bɔ dugukolo sanfɛ dugukolo sabati fo ka taa jɔ kelen kan. وبطريق لخلقه جاب فكجب كروب أيها النبي وبطريق لخلقه جاب فكجب كروب أيها النبي. Fo ka taa jɔ kelen kan waati tarakatele hijab ko ni sa mawulaw nana solo ko yɛlɛ bɛna kɛ n'a ye ka hijabu wuli ka bɔ a ɲɛ wa kasifulu kurubi a bɛ hami gɛlɛnw fana wuli ka bɔ adamadenw kan. I y'a faamu wa? An ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. وليس يداور العين تجلى وليس يداور العين تجلى Solo ko ni yɛrɛ kɛnɛ ni sisan mawulaw ye ka hijabu wuli ka bɔ a ɲɛ k'a bɛna Ala ka hijabu ye n'a ka ɲɛ min ye o ye waliya ɲɛ min ye k'o ɲɛ de tɔgɔ ye ayini tajala o ayini tajala in k'o ɲɔgɔn tɛ wali wɛrɛ fɛ wa ko o yɔrɔ in fana na solo kuma dɔ de bɛ a solo. Ayiwa naamu. Kumaw datugulen don ɲɔgɔn kan an bɛ dɔɔnin f'i ɲɛna. Ala ma sisan mawulaw solo. Ayiwa naamu. An bɔkɛ Alakira sallallahu alaihi wa sallam Seyidina Jibrila tun bɛ to ka taa kuranɛ ta sankolo fɔlɔ o ni filanan jɛ. So dɔ de bɛ Ala fɛ, so in dilanlen don Ala fɛ, so in a nɔrɔlama don, a gulolen don sanu dugu cɛ ni k'a pelenbala. Tabali dɔ fana dilan ma ka jɔ so in kɔnɔ, tabali in nɔrɔlama don, a fana dulolen don sanu dugu cɛ. Kuranɛ gafe de dangu b'o sanfɛ. Seyidina Jibrila bɛ na n'a ye salamu di laminɛli kɛ kan bɛ bɔ so in kɔnɔ ka kuranɛ haya fɔ a ye, a bɛ na di Alakira ma sallallahu alaihi wa sallam. Don dɔ la Jibrila de y'a miiri a yɛrɛ kɔnɔ, tiɲɛ don Ala ka ciba kɔni Ala y'a bonya nka a tɛ kuranɛ sɔrɔ n'ale yɛrɛ tɛ. A y'o miiri a yɛrɛ kɔnɔ don min na n'a nana sa, a nalen Ala ka ciba ko a ma sallallahu alaihi wa sallam ko Jibrila i bɛ taa kuranɛ ta yɔrɔ min na ne b'a fɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ bi. Ee a ko k'o yɔrɔ ka jan dɛ, a ko n y'a faamu ko an ka taa ɲɔgɔn fɛ. Ɔ u nana yɛlɛla ni ɲɔgɔn ye tuma min na f'u nana se o so in dala tuma min na nɔrɔ so in girindo min b'a dala ka kɔrɔ ne Seyidina Jibril ye foli kɛ laminɛli kɛ k'an bɛ bɔ so kɔnɔ ka kɔrɔ Seyidina Jibril ye foli kɛ min kɛ laminɛli kɛ k'a bɔra so kɔnɔ irido tora ka yɛrɛ yɛrɛ ka yɛrɛ yɛrɛ y'o ye nɔrɔ ye a yɛrɛ yɛrɛla ka yɛrɛ k'i to la ka se ka kiri ka bɔ da la ten. O tuma Seyidina Jibril nana a y'a sɔrɔ Alakira fana sigi bɛ tabali kɔfɛ a ni kira fana. Ayiwa naamu. I y'a faamu wa? A ko so in dɛ ni yɛrɛ kɛra ni siyamala ye a bɛ na o yɔrɔ de la n'a nana o yɔrɔ la a bɛ Ala ka gindo minnu ye a bɛ sin ka urukui dɔ kɛ a b'a ko sujudi takiriri bonya sujudi ko siyamala b'o urukui cogo min kɛ k'o ɲɔgɔn tɛ wali wɛrɛ fɛ. Kuma kuma taa ɲɛfɛ dɔɔnin. فإني قدرت لما في ذنوبي ومود لو فإني قدرت لما في ذنوبي ومود لو Solo kasida da ba duwawu kɛ Ala k'an ka duwawu minɛ. A ko wa inni kasitu k'ale y'a ka kasida in gɛrɛngɛrɛ k'a daminɛ ma hawi sunubi mɔgɔ sɔrɔ Ala k'ale jurumu bɛɛ yafa n'a ye Ala maa jurumu bɛɛ yafa la wa mako bɛ law taari ani k'ale ka magow bɛɛ dilan Ala k'an ka magow bɛɛ dilan. An ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. Wa adu mukrimu muhimu mukimu ko hami gɛlɛntigi dusukun o bɛ da n'a ka hami ye a bɛ wuli n'a ka hami ye solo hami dɔw bɛ maa sɔrɔ k'i bɛ pasa. Ayiwa cogo di? I dɔn mɔgɔw bɛ to k'o ɲininka ko karisa k'a kɛra cogo di ko mun b'i la k'i pasa la dɛ i b'a fɔ ko ayi ko foyi tɛ n na ko dɔ de b'i kɔnɔ i tɛ se k'a ɲɛfɔ wa an tɛ si b'a fɔ ko siyamala y'a fura ye solo siyamala y'a fura ye solo k'o f'i ye wa an t'o to dɔ wɛrɛ la solo siyamala y'o fura ye cogo min na ni dugu tilara e kɛnɛ taa yɔrɔ jan koyi seliji minɛ k'i ɲɛsin Ala ma i bɛ jɔko fila seli i b'a bɛ seli ni fatiya ye n'i ye salamu bila ka ban waati min na i bɛ salatili fati siɲɛ 100 kɛ k'o kɛ hidaya ka di Alakira ma ka 100 kɛ k'o kɛ hidaya ka di sɔnsiyali ma ka 100 kɛ k'o kɛ hidaya ka di an karamɔgɔ sɛw mawulaw ma i k'i ka mago in bɔ Ala ye ni siyamala hɔrɔmɔ ye wa anta shifaw siyamala y'a fura ye dugu mana jɛ a ɲɛnabɔ la an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. إليك تجد يا ملجئنا في يوم الحساب إليك تجد يا ملجئنا في يوم الحساب ko ileka tajita ko sana ko on nana ema ya maljahina emi ko sama mai ki yomli hisabi ta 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 dona wa alkama jodo ne koyi ya to adama dun ya la ka da kamana ko nana ko kuma na bika sha mawlawi rama sawo ni mola sha mala ni mola ju mola sawo asu kamana ko na ileka tajita ya maljahina sana an nana ema emi ko sama mai fi yomli hisabi fese fese ni dona ba ta yi fe doni nuridu ayati min amri wa narfa maqama nuridu najati min amri wa narfa maqama aqul nuridu najati e ko mi kishi la ni Allah ta'ala fe min amrul azab ko abu alkama la jaba toroma wa narfa maqama min maqama ko salu zoro isa mawla sababula بدار النعيم ونلقى سراب من السلسبيل دار النعيم ونلقى شراب إلى سلسبيل أيها النبي. A fi dari naimi ko aljinɛ du dɔ de bɛ yen solo aljinɛ du kɛnɛ dɔ o de tɔgɔ ko dari naimi a ko an bɛna don o kɔnɔ e sa mawlaw sababu la wa nalqa sharabu aljinɛ minfɛn sumalenw an bɛna olu sɔrɔ k'o min fi aljinɛ la aljinɛ kɔnɔ e sa mala sababu la an min salsabili ka bɔ salsabina kɔfolo kɔnɔ an bɛ o min ka bɔ kɔfolo min kɔnɔ tiyo belebeleba naani min bɛ aljinɛ kɔnɔ o tuma an bɛ don daru naimi min kɔnɔ aljinɛ hɔrɔnmuso bɛ kɔn ka ji jifilen fɔlɔ min sɔrɔ ka d'a ma k'a bisimila o bɛ min ka bɔ min salsabili salsabina kɔfolo kɔnɔ ka taa jɔ kelen kan marhaba an ka taa kɛrɛfɛ. ومنه أين يكون لنا على درجات ومنه أين يكون لنا على درجات ومن هور العين سلو قال جينا هورم سوسا منو ɲɛkili ka kunba i ye yan ye solo hɔrɔnmuso wa alijinɛ kɔnɔ u ma tamasiyɛn ni jɛya ye u ma tamasiyɛn ni nungala ye u tamasiyɛn na ni ɲɛkili kunbaya de solo ni ko n'a cogo kunna an bɛna ɲɛkili kunba ɲini i y'a faamu ko yakulu nana k'an bɛna olu sɔrɔ solo ala daraja tɛ alijinɛ darajaw sanfɛ hali min ta tɛ ala minnu ko ɲɛw bɛna boli minnu yi taasi dugu ma dɛ an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. فقلبه يدور وذات الجليل بعين يرى وقلبه يدور solo n'a b'a kasi da la kasi da la denmisɛnninw a bɛ to k'u da kelen yan yɔrɔ la parce que denmisɛnnin caman bɛ yen Bamakɔ kɔnɔ u b'a fɔ ko bi ayini nara nara tɛ bi ayini yura de don n'a kɛra nara ye mana bɛ tiɲɛ bi ayini yura wa zatili jalilu ko n'an y'a laɲini sa an b'a fɛ ka masaba yɛrɛ ye Ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ alijinɛ kɔnɔ ko alijinɛ kɛli ko Ala yeli ka d'a ye n'an ye Ala ye don min na alijinɛ kɔnɔ wa zatili jalilu za larabukan na harfu sharti dɔw b'a fɔ harfu tadilu n'an y'a laɲini k'an b'a fɛ ka Ala yɛrɛ ye k'an bɛ Ala ye bi ayini yura n'an ɲɛkili fila ye wa kalibu ya duru k'a sɔrɔ dusukun yɛrɛ b'a cogo la a ma yɛrɛ a bɛ ka bɔ a nɔ la Ala b'i ye nka a t'i ye k'i to diɲɛ na la a m'a ye solo bɛna misali d'i ma sango la mɔgɔdɔn belebeleba dɔ bɛ yen ale ye sanbala ka mɔgɔdɔn laban ye sanbala ye maa laban min kɛ mɔgɔdɔn ye ka taa n'a mɛn na fɔlɔ n b'a fɔ a tigi y'a minɛ mɔgɔ Abudramani fɛ o sira ko tɛ ka sanbala yɛrɛ k'i kɛ mɔgɔdɔn ye a bolo barikama ka sɛbɛnni kɛ ka d'i ma o maa laban ye o ye Kawusu Darame ye Tabakunda sanbala kun ye gindo dɔ jira o bɛɛ la ni sankolo dayɛlɛ la u bɛ bɔ a kalama n'a datugula u bɛ bɔ a kalama sanbala ka mɔgɔdɔn bɛɛ kun bɛ ten bɛɛ i y'a faamu wa solo don dɔ la Kawusu Darame ale ka cogoya kun ye ni su kɔrɔla ni sankolo dayɛlɛ la i y'a dɔn olu de b'o waati dɔn a ko waati ye don jaabi waati ye a bɛ yaala a bɛ taa jɔ a den kelenkelenna bɛɛ ka so da la k'a lajɛ n'a sɔrɔ n'i bɛ nafila seli la wali damaga su na n'a y'i sunɔgɔ k'a ma a bɛ taa da dugu mana jɛ a bɛ kankari d'i ye a y'a nka nin don in na a yɛrɛ fari fɔninen don a taara a den dɔ bɛ yen a tɔgɔ d'a ma a yɛrɛ fa la a b'a fɔ a ma ko baba a y'a sɔrɔ den sunɔgɔ kan mɛn a donna so kɔnɔ a den jigijigi a ko baba ko naamu k'i tulo ma la dɛ k'e tulo bɛ mun mankan na aa den ko a ma ko baba ko ne tulo tɛ foyi mankan na ayi a k'i tulo ma da kosɛbɛ a k'i tulo bɛ mun mankan na ko fo n'a kɛra énergie moteur mankan ye a ko a ma ko wa k'i ɲɛ b'o min na dɛ k'o bɛ kɛ ka diɲɛlen ɲini ko n'o y'a da de k'i ɲɛ bɛ kuran yeelen min na ko dibi bɛ don bɛɛ ka so k'e min mago bɛ diɲɛlen mago bɛ lahara la ko sisan b'a sɔrɔ i dama ka so la ko wuli i ka dɔ fɔ Ala ɲɛ ko sankolo dayɛlɛ la sisan a y'a denw bɛɛ wele k'u sigi solo ni musa kɛra an yɛrɛ ye nin mɛn don min na ani bi cɛ an b'an débrouiller koyi fo ka taa jɔ kelen kan fo ka taa jɔ kelen kan i y'a faamu wa o don a nisɔndiya kama a ko a denw ma ko sankolo dayɛlɛ la sisan ko min bɛ min fɛ k'o k'o fɔ k'a b'a fɔ Ala ɲɛ Ala bɛ sɔn nisɔndiya kama den dɔ ko baba k'a b'a fɛ ka Ala de ye a ko ko kalimu diyara n'a ye kaban jira sɔgɔma 11h den ba tora a ye Ala ye nka Ala t'i ye k'i to diɲɛ na ni maa min ko k'a ye Ala ye k'a to diɲɛ na a m'a ye. Ko salatu ko kisi duma ko ala ko ala kira ka o salatu fati de ko ye wa azga salamu wa azga salatu ko wa azga salamu ko awa kisi ɲuman ko ala taala ko ala kira ka wa azga salamu awa awa sori duma ka ko ala kira ka o jatul kamal de ko ye ala be hadi ka ko ga hadi ka wa ala kira ka kamaliya tɔgɔ ye ala ye min d'a yɛrɛ la kamaliya tɔgɔw bɛ yen o i y'a faamu wa fo ka taa jɔ kelen kan ala ayi dan ko ala k'a kɛ ko kura kasi n'a laban na nin de kan ala ka hɛrɛ kɛ la ilaha illallah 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 caman bɔla nin dugu in kɔnɔ yan o tuma an bɛ fɔlɔ ka dugutigilakaw fo solo ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ u ɲɛ ka dugawu fana ɲini u bolo k'u denkɛ n'u ka kalanden u dɔgɔnin ala y'a latigɛ an nana yan ɲinɛ fana an b'a ɲini ala fɛ ala ka san caman da jira an na solo n'an ye dugutigilakaw fo an bɛ maganalakaw fo bɔrɔ siyanɛ a n'a ka du ka se a mɔdenw n'a kulomasamaw a kulokɔrɔ febafew alimami ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye ko an nana solo u kun ye fɛn min fɔ an ye an nana an ka walanda segin a b'o de ma balaga fɛn nɔnnen segin a kan dɛ o tuma an ka foli bɛ maganalakaw ye k'u fo ka segin k'u fo solo ne olu ka foli kɛra an bɛ duguriw fo ka duguriw fo yan fo karawani ka foli kɛ u la ka dugawu ɲini u bolo ka dugawu k'u ye solo solo n'an ye duguriw fo an bɛ silaw fo fo ka taa jɔ kelen kan an ka foli bɛ silalaka kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye denmisɛn ani makɔrɔba ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen k'u ɲɛ ka dugawu fana ɲini u bolo solo solo n'an ye olu ka foli kɛ an bɛ surakaw ka foli kɛ surakaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu ɲini u fɛ ka dugawu k'u ye solo olu ka foli kɔfɛ bɔrɔ cɛ a n'a muso denmisɛn makɔrɔba alimami ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye solo yankaw y'an kanu san de kosɔn k'an minɛ k'an kɛ u yɛrɛ dɔ ye siyamala kosɔn u ma tɔ to an ɲɛ k'o foli k'u la dɛ an bɛ taa yɔrɔ caman na an bɛ majisi kɛ nka a cogoya ni yan ta tɛ kelen ye sabu ka d'a kan cɛkɔrɔbaw bɛ yan minnu bɛ na an ka kɛnɛ kan ni anw bɔra yan fo san wɛrɛ bi ɲɔgɔn n'o ɲankuma fitiri selilen kɔfɛ i t'o dɔ ye kɛnɛ kan nka olu bɛɛ bɛ bɔ u bɛ na kɛnɛ kan solo o ɲɔgɔn ka dɔgɔ dɛ o tuma an bɛ o foli kɛ ka se k'u fo o tuma i ye kasida min kun da solo n'o ye jaza Alahu ye an karamɔgɔ Sehu Sidi Mahamudu ale ka kasida walafilen don a ye dugawu kɛ siran ɲɛ solo jɛmi kɛ n'a ye maa ka dugawu k'i karamɔgɔ ye ayiwa cogo di e m'a ye salatu min n'an b'a kɛ ala kira kan sallallahu alaihi wa sallam salatu de ye dugawu ye e b'o dugawu min kɛ ala kira kan ala bɛ laban kɛ o baraji n'o hɛrɛ ka laban k'a segin k'a di i yɛrɛ ma o tuma na maa ka dugawu k'i karamɔgɔ ye solo o bɛ bɛn dɛ ayiwa cogo di Sidi Mahamudu Tuma min na n'a bɛna kasida in wala bi solo waati kun ye waati gɛlɛn ye o y'a sɔrɔ kuma min bɛ yen o waati an bɛ se an b'a la minɛ sini sini kɛnɛ an b'a minɛ a bɛ minɛ sini sini kɛnɛ a bɛ minɛ nin kuma de kuma sen na Masini Mamudu hamina solo a jɔrɔ la a karamɔgɔ ko ka d'an ye n'o y'an karamɔgɔ Sɛki Mawulaw ye kuma se wɛrɛ t'a ɲɛ a bɛna dugawu kɛ Sɛki na ɲɛ o tuma o dugawu daminɛ na sa a ko jaza Alahu ala ka sarali kɛ bil ihsani ni ɲumanya ye wal fadlu a n'a ka fisamandeya solo ala ka jɔnni sara Sɛkana himalayi hamahuma ko ala ka Sɛki Amala sara an kulili abidi ka bɔ jɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka hakɛ la zawewuli suguri minnu kɛra ala barika da jɔnw ye Sɛki Amala kɛra sababu ye solo ka layilaw bila nɛ minnu kan Sɛki Mawulaw kɛra sababu ye ka istighfaru bila nɛ minnu kan Sɛki Amala kɛra sababu ye ka salatu ala nabi bila nɛ minnu kan Sɛki Amala kɛra sababu ye ka jɔn minnu kana k'u se ala ma ko ala ka sara sara n'o kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka baraji ye k'a sɔrɔ u yɛrɛ ka baraji b'a nɔ na fɛn ma bɔ a la zawelu suguri minnu kɛra ala barika da jɔn ye an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin solo. A ko daawu li zikirilahi solo ko Sɛki Mawulaw ye danfɛnw wele ni ala ko suma ye jahala ni kɛnɛ kan jama ta ni jama ka jɛ k'a fɔ bilisani wahidi ni dala mɛn kelen ye Sɛki Mawulaw ka kalanden maa ba kelen bɛ jɔ o bɛ layilaw fɔ i b'a fɔ k'a bɛɛ ka bɔ nɛnkun kelen na ko Sɛki Amala de nana ni o ye a ko fa adi haw ko danfɛnw labanna sa bihamdilahi ni ala taala tanu fɔli ye jama'an k'a bɛɛ lajɛlen nana ka bɔ ɲɔgɔn kan ala zikiri ala ko suma in kan ka bɔ kabilaw ni duguw ni siyaw ni kumana yɔrɔw la Sɛki Amala de nana n'o ye solo an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. A ko wakati kana zikirullahi ko ka kɔn Sɛki Mawulaw ka nani ye diɲɛ kɔnɔ solo ko layilaw kun kɛra ɲinɛfɛn danfɛnw yɔrɔ la danfɛnw kun tɛ ka layilaw fɔ a ko watara ti bi anikaw a ko o y'a sɔrɔ anikaw kɔnɔ k'o kun banna ni layilaw ye falamu yudina ko layilaw yɛrɛ kuma sɔrɔ min ni fikiri dusugosi la bilen i y'a faamu solo anikaw o ye kɔnɔ ye Nabila Idirisa ka waati la ala kun y'a ka jarabinafɛn ye ka Nabila Idirisa ka mɔgɔw jarabi n'a ye i b'i to taama na ten kɔnɔ in bɛ sin ka na ten fogo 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 a bɛ taa sin ka n'i pago ten k'i ta ka taa n'i ye t'i ye bilen o kalamina arabu y'a dan sara na ni fɛn min dunna a tɛna ye bilen u b'a fɔ e ye ko wa taara ti bi anikaw ko anikaw kɔnɔ taara n'a ye ka ban tile o tile solo adamaden minnu ma dugukolo sanfɛ n'u ka ala ko ta fanga bonyana sini tiɲɛ na ala sɔsɔ la ala bɛ masiba ko dɔ ci u ma e m'a ye ala delila ka soso ci makankaw ma fo ka taa jɔ kelen kan ala b'o fɔ kuranɛ kɔnɔ fi inna allaha k'a dɔn ale ala taala la yastahi k'ala ti siran an ɲɛ duuru ba masala ni ka ntalen gosi makankaw kan maa bawo data n'a kɛra soso ɲɔgɔnna ye soso nana firi makankaw kan soso den bɛ awa kɔnɔ cɔrɔnin bɔ a bɛ mɔgɔw kin solo dɔw ye dugu kɔnɔna bila u yɛlɛmana kungow kɔnɔ i y'a faamu ɔ a ko tuma Nabila Idirisa yɛrɛ ka waati la awa kuma na kɔnɔ in ne kun kɛra jarabinafɛn ye a komi adamadenw ta ka taa n'i ye ti ye bilen a ko tuma na wakali kana zikirullahi ko ka kɔn Sɛki Mawulaw nani ye ni siya ni ladali wara ko layilala kun kɛra ɲinɛfɛn ye danfɛnw yɔrɔ la wa taara ti bi alikaw k'o y'a sɔrɔ alikaw kɔnɔ panna n'a ye o taara n'a a ti ye bilen falamu yudina ko layilala yɛrɛ kuma zuru min fikiri dusugosi la bilen Sɛki Amala de nana n'a ye k'a fɔ kɛnɛ kan bon an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin solo. Solo ka min ka nɔgɔrɔ sɔrɔ a ko an kara o kullu wara ko tuma min na ni Sɛki Mawulaw nana ni la ilaha illallah ye ko danfɛnw y'a nangarili ka fa ye a dogoli kosɔn Sabu a kun dogo la mɔgɔw tora k'a fɔ a ko layila kɔni ka ɲi ala ko suma ka ɲi mɛ ko jama ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ta k'a fɔ nin bɔcogo la o ko kuma ko mɔgɔw y'a nangali ka ba ye a dogoli kosɔn wa budiya mani ko mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'a kɛ bidaya yɛrɛ ye yatulu fi halatil jahri k'a sɔrɔ olu yɛrɛ b'a la k'a kalan bangeli yɛrɛ lahala kan o i n'a fɔ a bɛ kuranɛ di kɔnɔ wa zakiruna laha kasira wa zakirati o bɛ kuranɛ kɔnɔ o nka o n'a ta o ta mɔgɔw y'a kɛ bidaya ye k'a sɔrɔ u yɛrɛ b'a la ka nin kala k'a sɔrɔ u ɲinɛnen kun a kɔ an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin solo. فرد إلى رحمن من كان عابدا فرد إلى رحمن من كان عابدا وهدى Fa'ilu a ko farada man ko sha maula ma caman lasagi ila rahmani ka taa rahmani masama kɛna abika ni minnu kun kɛra kunfin girinw ye naloma kun don kun don kɔ n'u ɲɛ dɔn ko sha mala o caman lasagi ka taa rahmani masama wa hadahu nasan ko sha mala ma caman gana bil hudani kalan ye kabulu ka ko sha mala ka nani lam tadri ko tugu tun da kalan nɔ sha mala o caman gana ka taa jɔ kelen kan an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin sɔrɔ. عن كل حال تصلت به الأبناء عن كل والد تصلت بالأبناء أخذ ودزكم فوشي سلو به نساء مولى سرني عن كل والد كبو فاكرين بلا الله أكبر وسبب سر من به مغدو سر لا شاء ملك فرقه ولي ويوديو ولي كني غوند كلينو نيام دونغودو كيسرا شاء ملك برولا ولا نيام دونغودو كوي شاء ملك يرولا دو ما كامي ياملا الله أكبر يا بامو ومن لا إله إلا بكلاك كراجا دو مدينة أمن لا إله أو على طول كسر دورولا على طول كسر نور دورولا وبدو كراجا فبن كراجا يوم بنونا إيه تجسي بنا شاء ملك كسرا إن شاء الله نولو نانا وكما تصالت بالأبناء دينغو تسوق فوجلا به نساء ملا ترولي أن كل والد كبر فاكرين لا بلا جينا وزو تبري وزو أهلي سمو تيجو دو سمو وجه ساملا كوسو ساملا يقولوا وسا أن أهلي كبو سمو ما سلو وزو تبري سن تيجو سن مشي باتيجو والباتيجو سنو تيجو جمان تيجو وساملا يقولوا وسا أن تبري كبو كسن نقولوا ما سلو سلو يا رب kuma dɔ de b'a la. Ayiwa naamu. Amadu Janga. Ka bɔ Yuri. Ayiwa naamu. Yuri ni Ɲɔrɔ cɛ solo. Kulo 25 dɔw ko kulo 30. Mɛ min sabatilen don. Ka bɔ Yuri ka taa Ɲɔrɔ kulo 30 don. Allahu akbar. Bon a caman la ka mɔgɔdamu dɔ kun bɛ yen. Ko Amadu Janga. Caman la tari kun don ka fara mɔgɔdamuya kan. Sɔngɔ na ni awa 1941. N'o y'an karamɔgɔ sɛw mawulaw nanzaraw ye jarabi sama ni sama la jugu sama la taalen kɔfɛ u labanna ka ɲɔgɔn ye solo u ko ko cɛ kelen bɛ Yuri ko Amadu Janga ko n'u m'o minɛ aa ko kuma k'u ma tila fɔlɔ dɛ ko f'u ka minɛ de solo o don u nana Yuri u nana Amadu Janga minɛ mɛ minnu dala minɛ u y'a minɛ minɛ cogo la minɛ cogo min ni an tɛ sɔn k'o fɔ. Cogo di bonya kama kɔni fo ka taa jɔ kelen kan anw ka ɲɛmaa don mɔgɔdamu kelen o kelen an ka ɲɛmaaw de don i y'a faamu wa o don u nana n'a ye min kɛ tubabukɛ min kun bɛ yen o ko farafin di fɛn dɔ ko in tɛ k'a ye nin min kɛ nin cɛ in na ko maa t'o kɛ nin na o yɔrɔ bɛɛ a bɛ cogo min na tubabukɛ ko k'u k'a bɔ o cogo la k'u ka Amadu Janga ɲininka ni so b'a fɛ a ka taa a ka so fɔli ka na a ka yɛlɛ o kan k'a ka se ka taama banna. Bon Amadu Janga solo u y'ale ni maa 75 de minɛ o maa 75 min minɛna solo olu ka kaso taara ka Burukina jamana na o kaso min kɛla sa u ye san 5 min kɛ yen san 5 bɛ taa dama tuma min na solo maa 65 bɛ faatu olu bolo kɔngɔ ni minɛn ni gosili tɔɔrɔ fɛ a tɔ tora maa 5 ye o maa 5 min n'u bɛ kɛ ka segin cɛ kelen ne kun b'o la cɛ in tɔgɔ ye ko Ali. O hali min minɛ sira ko kosɔn don min na misi misi min kun b'a bolo misi 1000 de kun b'a bolo dɔw ko misi 7,000 nka n'i bɛ kuma i bɛ kinaya de kɛ ka kuma ka taa tɔ bila mɔgɔ dɔ k'a lagɛ ko bɔn k'a fɔ k'a kun ka ca o ye o ka fisa e ka bila ɲɛfɛ n'o tɛ min fɔra an ye o fɔra an ye o i y'a faamu wa misi 1000 de kun bɛ Ali fɛ Ali minɛna awa Sanuri ale yɛrɛ kun b'a la maa minnu bilala maa 5 min bɛ kɛ ka segin Ali bɛ o la o don cɛkɔrɔba 4 Amadu Janga yɛrɛ b'olu la awa ale le ye denmisɛn ye ka sago tɔw kan Ali kɔni u nana se Bayankara solo Ali ye geribu nɛgɛ de ta a bɛ ka taa dala geribuya kɛ misi 1000 tigi a bɛ ka taa dala geribuya kɛ a taara don filamuso dɔ ka so filamuso n'a den bɛ kɛlɛ la filamuso den ko k'a ti basi nɔ awa basi awa nama k'ale t'o dun ko fɔ nɔnɔ ka k'a la filamuso kama ma ko yala k'e fa ye Ali ye wa Ali yɛrɛ taama dala geribuya la olu ka da la o don solo Ali miiri la u k'a kasi la o don a kuma wazu tibiri sanu nafolo tigiw misi tigiw wari tigiw sanu tigiw minnu ye Samala minɛ u tɛgɛ la Samala y'u wasa an tibiri ka sago ka sanu nafolo kan o don Samala y'a jira a yɛrɛ jira Ali la a ye fɛn min jira a la Ali wasala an tibiri ka bɔ a ka misi nafolo kan a ka sanu nafolo kan an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin solo. A ko wazul ilimi ko dɔnni sɛbɛ sɛbɛ tigiw minnu ka dɔnni kun ye dɔnni ɲuman ɲuman ye o y'u ka dɔnniw datugu ka n'u bolo di Samawulaw ma ko Samala y'u wasa ani ilimi ka se u ka dɔnni ma wazul nafsil hawa ni dungɔ labatolaw maa minnu ka baara kun ye ni dungɔ labato ye ko tawada o caman nana a yɛrɛ majigin Samawulaw kɔrɔ ani izi ka b'u ka bonya na wa hali ninnu yanni yɛrɛ dɔgɔ ali zili fakiri ni fantanya ye dɛ Samawulaw kɔrɔ kɔni solo hali n'i ka gulokiba kan jɔlen don n'i nan'i sigi ni buye bɔra kɛnɛ ma i b'a miiri i yɛrɛ kɔnɔ ko hali ni n ka guloki lafolen don ka sago nin kan a ye fɔ ka taa jɔ kɛnɛ kan solo min ye min ye o y'o ye koyi i y'a faamu wa a ko kuma na nafolotigiw Samawulaw n'i y'a jateminɛ solo a ko wazul ilimi dɔnni sɛbɛ sɛbɛ tigiw karamɔgɔ sira mun b'o la karamɔgɔ bɛ se Samala ma don min na min sɛbɛnla ka taa kini bɛ nin min daga nin tɛ daga halala ni haramu foyi kun ti sɛbɛn o la k'a tɛ min kɔrɔ dɔn a tɛ min dɔn fo ka taa jɔ kelen kan karamɔgɔ ju la nka u y'u ka dɔnniw datugu ka t'u bolo di Samawulaw ma Samala y'u wasa hali ilimi ka sago ka dɔnni la an kɛra wala sana barawele a bɛ se Samawulaw ma don min na ka kuranna kala k'a dugusi kɛlɛbaa ka segin a kan k'a fori ka segin a kan k'a fori kuranna hizibu jate la a y'a sɔrɔ a y'o kɛ Samala y'u wasa hali ilimi ka sago ka dɔnniw kan an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin solo. A ko wazu segu ko segu tigiw mɔgɔ minnu bɛ yen ni segu wɛrɛ kun b'u la marabata kun bɛ b'o la solo yanni marabata ni Samawulaw bɛ ɲɔgɔn ye a y'a sɔrɔ segu kun b'a yɛrɛ la Samawulaw minnu b'o cogo la olu n'u ɲɔgɔn na caman a ko wazu segu segu tigiw mɔgɔ minnu bɛ yen ni segu wɛrɛ kun b'u la k'olu y'u ka seguw to yen ka t'u bolo d'an kan Samawulaw ma Samala y'u wasa hali segu ka b'u ka segu ma wa in jala sirruhu hali n'a sɔrɔ u ka segu ka gindo kun ka bon cogo o cogo Samala y'u wasa ka b'u ka seguw ma wazu nahawi nahawo dɔnbaabaw n'o ye larabakan garamɛri dɔnbaw ye olu ka na Samawulaw ye Samala y'u wasa hali n'a bɛ ka b'u ka nawo ma wazu siri larabakan dɔnkilidalaw n'a bɛ fɔ olu ma ko diwaanitigiw olu ka diwaaniw datugu ka t'u bolo di cɛ min ma n'o y'an karamɔgɔ Samawulaw ye Samala y'u wasa hali siri ka b'u ka diwaaniw ma fo ka taa jɔ kelen kan an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. Solo Kaba yɛrɛ la man ɲi solo. Adamaden man kan kaba yɛrɛ la. Kaba yɛrɛ la ani ɲa yɛrɛ la o de ye sitanɛ kunnakoya. A ko kaba yɛrɛ la tigiw adi ha olu labanna sa siyakiran olu labanna k'Ala barika da mutabari an olu yɛrɛ bari ka bɔ ka kaba yɛrɛ la ma wazu segu ani sigasigana tigiw maa minnu n'an dako la an musa olu yɛrɛ fosi ani yagini ka danganiya sɔrɔ samala ka yamuru la n bɛna amuri kana samala ka yamuru kɔrɔ. An ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin solo. Ko caman y'a ka kulonkɛ dabila ta sa o caman y'a yɛrɛ fosi hidayatan kanana wa zu soro bi jɛɲɔgɔnya tigiw gɛnw bɛ kɛ gɛrɛn kelen na aw ni karisaw ye sira kelenw ye o denw bɛ gɛrɛn kelen joli joli don n'o y'a kɛ gɛrɛnna denw dɔ ye o faama kɔrɔ joli joli don n'o y'a kɛ gɛrɛnna denw dɔ ye ka n'i bolo di sama mulaw ma sama la wasa an so ka b'u jɛɲɔgɔn ma wa zu safari taamadenw minnu wulila u bɛ ka taa taamaw la o caman y'a ka taamadenw to yen ka n'u bolo di samawulaw ma samala u wasa ani sabari ka b'u ka taamaw ma a bɛ gafe dɔw la ko wa zu sifiri n'a kɛra sifiri a bɛ kɛ gafe tigi ye an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin solo. A ko wa jayi solo ko horomotigiw maa minnu fana kun ye horomotigiw ye caman ka fɔrɔkɔ wulilen ko caman y'a ka horomow to yen ka n'u bolo di samawulaw ma an kana ko samawulaw wasa ani jayi ka b'u ka horomow ma tanazala o tigiw jiginna ka samala ka kanan kɔnɔ hayibatan ni siran ye takasura li adwahu fi za anil haziri u ye nin yɔrɔ sɔrɔ ka bɔ samawulaw la ka bɔ kɔli ni dɛsɛ ma. An ka taa ɲɛfɛ dɔrɔn solo. فدلهم كل على الله فتدل فدلهم كل على الله فتدل سوى القول المطرون عن حضرة المريم. أبو فدلهم كلا على الله كم هو ما أنا شام ولا ما سلو كشام على على رجلينا كشام على ما رجلنا أما فما شيء نيسري بيجي على كلام مودني مي على كلام يتا ما كذا كم وكذا كم هو ما أنا شام ولا ما أكو فدلهم كلا على الله كشام على كينغلي ما رجلينا دوني على الله كو كنيسة فأتدعو كدابهم غرانا سا سوى ذلك دا ونأكل النار ما يتقوي المطرودي minnu ŋwɛnnen don an hadratil birri ka bɔ ala ka ɲumanya hadar la olu de ma se ka kana o tɛ se amala ye maa bɛɛ lajɛlen kana an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. Amina amina saata ala lazibi amina amina saata ala lazibi Mamudu kote ako hamindina anw bɛ ala tanu hamindina an bɛ ala tanu a bɛ ala tanu cogo di ale ma kɛ awa maa ye maa min ŋɛnnen don ka bɔ ala ka hinɛ na komi n'a ma kɛ o ye sa o tuma hamindina anw bɛ ala tanu hamindina an bɛ ala tanu zali a taha ni sɔnni nka ala de di sɔnni min bihi kasana ni ala y'an gɛrɛngɛrɛn n'o ye min hibina kama an ka kanu na tili a ta sirri ala ka gindo bangenen na ala ye gindo min bange o si an mawulaw de ko ye a ko an bɛ ala tanu tili a ta sirri gindo bangenen in kan samala de ko don. أنا تاني في دون سلوك. إذا سقر المولى ونصر الطير فهم جسم جالغة والعسر. إذا سقر المولى ونصر الطير فهم جسم جالغة والعسر. A ko iza sagara limaula unasan litayibi a ko bisi masa solo n'o ye ala subhanahu wa ta'ala ye n'a ye jɔn minnu gɛngɛrɛ sa ni k'olu bila kalimatu tayibu fɔli kan n'o ye la ilaha illallah ye fahumu jisu zalika tayibu k'i b'a sɔrɔ o tigilamɔgɔw ka nɔnɔya an'u ka hɛrɛ n'u ka kunnaja olu bɛ o la ilaha illallah ko in na wali uturi a n'a parfum kasa duman ni la ilaha illallah bɛ fɔ solo i b'a latigɔlɔ kasa mɛn anw de b'a fɔ ko latigɔlɔ ko sani na de parfum ko kuma nana n'o tɛ a tɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ de ye ko latigɔlɔ. fɔlɔ ala tɔgɔ kasa bɛ duuru i n'a nu mɛn k'i to Makan i n'a mɛn k'i to Ameriki i n'a mɛn k'i to Sini cɛ o cɛ y'a kunnaja jɔn ye sisan mawulaw ye layilayila damu kɛ a parfum kasa donna fɛn fɛn nun na i wulila ka sisan mala tɛrɛ fo ka taa jɔ kelen kan i ye kunnaja kasa suma an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. Fo ka taa se diɲɛ wuli ma a ko fa y'a kan min y'an ka mɔgɔw sa sukura lillahi ko barika da bɛ Ala taala ɲɛ dɛ famani huda ko Ala ka kana mɛn kɛ yunalu bi kin taari luseni k'a fɔ ko Ala ka kana min sɔrɔ ni sanu ni wari ye ko Ala ka kana de sɔrɔ n'o ye wala durri k'a tɛ sɔrɔ ni lulu fana ye sɔrɔ Ala ka kana min sɔrɔ cogo min na a bɛ n'o f'i ye sisan o an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. Walakinahu ya'ti min wa antum shatta yati bi mahdi tafaduli wala ka kana mi sɔrɔ ni Ala yɛrɛ ka fisa ma kɛ kɛlɛlen de wa hatum shata ko n kun fara fara la o ijma atum ko shamala den na anw fara ɲɔgɔn kan zawiya kɔnɔ alal birri ɲumanya fɔli kan n'o ye layilayila fɔli ye n'i taara shamala ka zawiya kɔnɔ sɔrɔ ne siya bɛɛ bɛ kɔrɔ ye ko shamala de y'an fara ɲɔgɔn kan ɲumanya fɔli kan an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. فلم يبق إلا شكر لله خالصا وإظهار ولم يبق إلا شكر لله خالصا وإظهار والأجر والفجر. A ko falam yabuka ko foyi ko ma to anw yɛrɛ ma bilen solo illa shukru lillahi fa an ka Ala taala barika da halisan tiɲɛ yɛrɛ hakika la wa izharu zul asbi ani ka an ka yɛrɛ dɔgɔya ani ka an ka yɛrɛ majigin k'o jira Ala taala la wali ajizi ani an ka kɔli wali fakiri ani an ka fantanya foyi t'an ɲɛ bilen sa Ala ma foyi to an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. Mimma yunabisuru wa Mamudu ye duwawu min kɛ Samala ɲɛ yan ni duwawu fara i ka duwawu ka sɔrɔ n'i tɛgɛ jɛ i t'a jigi f'a la k'a dilan a ko ilahi ya ne ma duwawu duwawu bɛ wuli ni ilahi ye i turu o kan dɛ a ko ilahi ya ne ma ihimi Samala kan ka min ma yunafi shururahu ka bɔ fɛn na min bɛ kɛ sababu ye ka Samala ka nisɔndiyaw bɔ a la fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka Samala dusu kasi fɛn min bɛ kɛ sababu ye k'a nisɔngoya ala Samala kan ka bɔ ma wa ati min wula a ma la i ka Samala ka nataw dafa bili izi ala i ka kana bonya wa nasira ni kɛ dɛmɛ fo ka taa jɔ kelen kan ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. A b'i ka Samala tanga le a da ya jugu ka fi kuli wuji hati ka bɔ ɲɛsi fan kelen kelenna bɛɛ fɛ ni Samala y'a ɲɛsin ka taa tilebin fɛ solo i k'a wasa a jugu kan a y'a ɲɛsin ka taa kɔrɔn fɛ i ka Samala wasa a jugu kan a y'a ɲɛsin ka taa worodugu i ka Samala wasa a jugu kan a y'a ɲɛsin ka taa Kaɲaka i ka Samala wasa a jugu kan a ko ilahi y'an digi Ala Samala wasa a i ka buye wasa a jugu kan solo a bɛ se ka don yan i y'a faamu ka bɔ ɲɛsi fan kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na a mana ɲɛsin ka taa kɔrɔn fɛ a bɛ o cogo la a mana ɲɛsin ka taa tile fɛ i k'a wasa a jugu kan a mana ɲɛsin ka taa worodugu a mana ɲɛsin ka taa Kaɲaka i k'a ɲɛsin a wasa a jugu kan zawuli hasadi hasidiya tigiw ka hasidiya i ka Samala tanga ka bɔ o ma wali ijabi ani maa jabanjiw i ka Samala tanga ka bɔ ka jamandiya baara ma wali jahali i k'a kisi ka bɔ jahilu ka jahiliya tɔɔrɔ ma wali kibiri i k'a kisi ka bɔ yɛrɛ bonya na ka yɛrɛ bonya na Sidi Mamudu ye duwawu kɛ ne sɔrɔ Sidi Mamudu ye nin kɛ mun ye Samala nana a ta a y'a yɛrɛ Samala bolo a taara n'a ye yɔrɔ min na Sidi Mamudu yɛrɛ b'o dɔn fo ka taa jɔ kelen ka sɔrɔ nin duwawu in i hakili to na sɔrɔ ni ko gɔnna cogo o cogo ilahi fila in a ta i ka tɔw tugu a la n'a bɔra min na i bɛ n'a ye ala k'a ɲɛfɛ dɔɔnin sɔrɔ. والوشيء والسرور وسره fo ka taa jɔ kelen ka sɔrɔ a ko zawi shatimi a ko neni jugu kɛlaw ka neni jugu ala ko i ka se amala tan ka bɔ neni jugu kɛlaw ka neni jugu ma wali waasi na ni maa minnu bɛ mɔgɔw lebu maa dɔw ka baara ye maa lebu ye a ko kufa shururahum ala u ka tɔɔrɔw bɛɛ minɛ ka bɔ se amala masa zawuli kufuri kafiriya tigiw ka kafiriya baara i ka se amala tan ka bɔ a ma wali a diina ni maa yaadajiw i ka se amala tan ka bɔ ka yaadajiya baara ma bil kadari wa siri ani minnu bɛ latigɛ kɛ ni kɔrɔtiw ye olu kɔrɔti bɛ yen ayiwa na i y'a faamu wa a tɔn di bɛɛ minɛ ala b'a fɔ kuranɛ tigi kɔnɔ ko kɔrɔtitigi kɔni k'a t'i kisi dɛ cogo di k'a mana n'ale caman ɲɛ o ɲɛ kan kuranɛ b'a fɔ ten k'a kɔni t'i kisi nka n'a tɛ yen sa o y'a dama kuma ye a bɛ yen dɛ fo ka taa jɔ kelen kan ala ma hɛrɛ kalan ye to an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. من كل خير قلوبنا بما من قدر وطهر به من كل خير قلوبنا بما من قدر ذلك ومن سره. Solo Mamudu a ye dugawu kɛ a ko wa tahiru bihi min kayri kulubana wala k'an dusukun saniya ka bɔ dusukun ka yɛlɛma yɛlɛma ma parce que nin dugawu in bɛ an bɛɛ lajɛlen de kan a ye dugawu kɛ bɛɛ de ɲɛ yan fana waati dɔw la i yɛrɛ bɛ i hebegulen don wurudi ba kɔnɔ nka tuma dɔw dusukun bɛ lengi kan tuma dɔw wasu wasu ɲɔgɔn bɛ na a bɛ ka dugawu de kɛ o wasu wasu ɲɔgɔn minnu bɛ na dusukun na wala k'an tanga ka bɔ o bɛɛ lajɛlen ma bi ma ala ni fɛn ye kadara la den kan fɛn min ni samala yɛrɛ y'o ka bɔ min siri kama ka gilow la ka bɔ ala taala yɔrɔ an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin solo. وصل على خير وعلى سعادة ما كان بفضل كل عباد وصل على خير وعلى سعادة ما كان بفضل كل عباد. Solo a ye kasida laban ni duwawu ye. Ayiwa naam. Kalanden dɔ y'a ɲininka solo. Ko alimami k'e bɛ kasidaw kɔrɔ dɔn cogo di? Ko maa b'i ka kuranɛ ta i bɛ taa kalan mɔgɔ fɛ. I b'i ka hadisa ta i bɛ taa kalan mɔgɔ fɛ. Ayiwa naam. I b'i ka figu ta i bɛ taa kalan maa fɛ. Mɛ maa sigilen tɛ maa min m'o kalan kasida kɔrɔ la k'e b'o dɔn cogo di? Ɔ n ko fɛn bɛɛ ɲɛ ti fɔ maa ɲɛ koyi. O ye tiɲɛ. Ɔ nka n bɛ se ka min kɔni f'i ye. Ni bu ye dugawu kɛ ka ban ka dusuni di a banna a bɛɛ tigi ye o ye. O ye tiɲɛ. I y'a faamu wa? Olu kasida labanna ni min ye a ko a bɛ a ɲini Ala taala fɛ k'Ala ka kisi ni nɛɛmɛ caya danfɛnw na sɔn hɛrɛ ma kan n'o ye Ala kira ye sallallahu alaihi wa sallam waati o waati fisamanden n'o bɛ bɔ Ala taala yɔrɔ ka boli a ka danfɛn kan k'Ala k'a suru kira kan a kasida laban ni nin ye Ala ma hɛrɛ kɛla an ye Ala ma n'a dɛmɛ an ka su in na majilisi an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a ka majilisi hɛrɛma ye k'a kɛ hɛrɛ dugu ma k'a kɛ hɛrɛ du ma k'a kɛ hɛrɛ jamana ma an yɛrɛ minnu nana kɛ Ala k'a barika don an n'a la ni sijan ni kɛnɛya bɛ mun ni nafa sɔrɔ Ala ma sijan ni kɛnɛya di an ma bana bɛ minnu na Ala k'u kɛnɛya minnu yɛrɛ ka kɛnɛya Ala ka dɔ fara u ka kɛnɛya kan Ala ka miliyari saba saba nɔgɔya an kelen kelenna ma yanni gɛrɛsɛgɛw ka sira sɔrɔ Ala k'o kɛ Ala kira kɔsɔn.